communication Mamelon. Groupe de communication Mamelon kumaso caman faralen ɲɔgɔn kan mun tigi n'a ɲɛmaaba ye PDG GCM. Groupe de communication Mamelon. Groupe de communication Mamelon kumaso caman faralen ɲɔgɔn kan mun tigi n'a ɲɛmaaba ye PDG Bekayi Kone ka kunnafoni ɲuman nafama lase jamanadenw ma kunnafoni diba jolenw fɛ ka mankutu kɛ aw ye mankutu kɛcogo ɲuman cɛɲi mankutukɛla ɲuman jolenw fɛ minnu b'a ɲɛdɔn wa n'u ka mankutu bɛ aw nimisi wasa annonces sports ni publicitew jamana kan bɛɛ la jɛmukan kɛcogoya kuraw émission de débat ka jɛmukan sigi jamana kɔnɔna kow kan ka kumada di fasodenw ma o mana sɔrɔ jamana fan o fan émission musicale fɔlisenduma jɛmukan mun kɔnɔna na ni aw bɛ kunnafoniw sɔrɔ jamana dɔnkilidalaw kan ani jamana wɛrɛ taw sɔn kuraw ni kɔrɔlenw aw tulokɔrɔla damuli ani aw ka nisɔndiya kama ka fara jɛmukanw kan minnu bɛ aw bilasira ani k'aw ladi taabolo yɛlɛmali ka taa sira ɲuman kan sigida ka ɲɛta kama. Groupe de communication Mamelon kumaso fɔlɔ bɛ Sikaso radio Mamelon 99.0 MHz ka fara radio Lanaya FM kan Sikaso 93.1 radio Nour FM Sikaso 97.7 radio Arc-en-Ciel Buguni 89.1 radio Mamelon Kulikoro 88.0 radio Mamelon Kebila 89.0 radio Mamelon Baraweli 101.5 Radio Tonjon, la voix du Mamelon, Ségou 102.5. Année Radio Tissa, la voix du Mamelon, Bamako 99.7. Ni kumaso kelen na bɛɛ lajɛlen min lamɛn Mali kɔnɔ togoya min na u bɛ sɔrɔ o cogo kelen fana na internet sanfɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka wasa kama o la commerçants opérateurs économiques entreprises ni sociétés a y'o jugu sɛmɛ groupe de communication Mamelon na a lɔkodɔnni ani aw ka nafa kama ni mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la PDG wele 76 05 37 37 66 05 37 37 GCM Groupe de communication Mamelon, une référence au Mali. Mamelon, Mamelon, Bekayi Kone, Mamelon. Bamakele, jenina bamakele, bamakele, sangare bare na bamakele, nunga bamo. Aja. Mama sangare ma, jenina bamakele. Sila bosuno, jenina bamakele, nunga sangare bare. Hey, jabero. Ajan ko to pamakele flamu sote mo nanimba ajona pamakele dununga sangare ajona pamakele wira fo sangare ba mandala abari sangare mo ajona pamakele ni vole mo ke kuma ajona pamakele dununga ye ko sangare se yala le ma jina pamakele sangare suma yama ajon na pamakele dununga duzulumini jabero ajon na pamakele bari sangare pamakele sangare ya na pamakele dununga sangare ya dununga ko kile ngamo mama sangare fa majini na pamakele pamakele ma ajongo ta pamakele dununga na bora sangare pamakele pamakele jinsu ma mo jongo ta pamakele bora sangare pamakele ma ajini na pamakele dununga na bora sangare kala tambaki hey ko ka be okay ne doni ne bela doni ji are ale madri fa mai ni su namo doni mo man di ni su attention ko bari sangari bari ci ro joni bari la ro jugu ni abe ko sila mo ko na kolo mo to ngai na mi ngai na le sigiro so la mande mande matake ko mi ko kwaye sulon de o ya mena sangana de ko ko sigi sulon wona e fly mo mo de to aife o mo de to mo ko bari o de bla la yin ko wa to sigi ro ya ila ko ne mo si la ko to sa o so na fo yo aiwa
Ninte Bachie abarika bayade Modou Sangare abarika ka kalande Idrissa Sidibe ambe folini tantoni wala nyuma don ambadi donso dena ba kelen belajene ma do so ngonen kanumbaw ambe aw belajene soro ni ka aw fo kelen nyana ambe folita ni ka dianka donso muso ma bikle gaina ka fo uye kuniko u dansoro mamnu borani ka usoro fo sera la sa adonga se fo sera mandi sans fait bicheki ani konoto tomi buruburu kele Radio Arc-en-Ciel kabo buguni rema kono studio professeur Bakar Kamia ale to la so in kono ya bikle gaina Bakar Sangare na mara fama ne be ambika au baro ne ka aula ni sodia anka manden koroman kan ni oye anka dunsu ya koroma donso ya koroma mi ni akufora karo ka fo aba haklisi anka donso ma ka sanga soma udomo dinatigi waimbaw karo ka fo doni dumbe fon fe ni olube ka ube fo nganunu bela jene na kulnge baye jonu nye olude duso ngonu fo wiye karo ka fo biye dimashi nanko amabama na ko keri igaro ka fo novembre kalo clé temps samba flane mois ani nani ambe folini tantoni wala nyuma don kren ka di an kanu bana la fasa ba fen ni olube je fan fe ambu bela jenen soro ni ka ufo kata soro je ka bara damuye bikle gena radio Arc-en-Ciel suba din ale kono yam aba jakte Amadou Touré kata se radio Arc-en-Ciel chakala klen bela jenen ma réseau mamiloni radio Arc-en-Ciel kat ke di nyama ko mu konnawla ni watina tonton be kay kone réseau mamiloni ma ba ale be la cloche le blon kono bamako ka ufe radio Tissan alela yaro ka fo bugni ka fe ambe ndege krafeni kuma galama yaw dengeno balma ke Bakar Sangare na mara fama kata soro jigi aminan talendo kasigi association jigi ablo maw lukro kram ko Cheikh Maru Tembeli anaka kalande mo kambe la biya kalande kelen belaje nen soro ni ka ufo ni kenen kenya biwla dayna ka fo uye ku ni koku dans ko Mohamed Lalabi ana dogo munum be maliko no munum be maliko kan ambe ful kren di u belaje ne ma ku belaje ni koku dans ko dankon kenen kan o temenen kroko ambanka do so ba u fen ni olube ambe fuli di u be ma ka fo uye ku ni ko u dansoko karo ka fo kren nyana bugni ka fe ambi mudu sim ngam miri mudu jan ambasoro ninka afo kone ko kan ko ka dansoko ka fo kren ninka taka de chaga jakte chateau alema ka bunya be kene kono bi ka foli janga sumo kelen bela jene ma blokro sedu bajene badenke ka bunya be kene kono kolobe kulubali sumba de ni ko de bugni ka burama sidibe so on segu ja batrina ko de am sekaka bugni ka masabla karimu ambe kelen bela jene soro ninka ufo mudu boni zumana El Hadji Sulba fo mbade gama de nyanye balu be mako ka ufe nyama kro ku bunya be kene kono karo ka fo so ya de meton fen ni olube ka damne jigi ablo semeiri cheben kene rakimali amben belaje nen soro ni ka ufo aman ku nyon soro ni ka olufan kramo baw kramo marani ture kramo Mamadou Jara kene kraba kata se kramo warama samen belaje nen soro ni ka ufo bikle gay na ku bunya be kene kono buguni ka ufe kalandon kramo Umaru de Sisi ka bunya be kene kono kata se Burama Kulubali sonk alema kata se lakota alema Habib Sangare krandembe radio Laydu la bawle fanana Chaka Dumia kata se Brulay Traoré Junior anga foli be nonu kelen bela jeni ka fo uye ko ni koku dans ko dankon kene ka bikle gayna an kanu bana la fasa ba munum be anka bololo san felaw kan nu bala nu kan na ambe foli kelen du bela jeni ma kelen nyana ni wati na nyembe draman Lalabi alela nyembe an kanu baba do la mali kono nyembe ale refanana nyembe an kanu bo chama kramo fama ambe bela jeni soro ni ka ufo mamunu bora ni ka usoko anasisa ayeja ka jem kanya aka partager kusebe TikTok san fela fe wala sa bela jeni ka se ka soro ambe foli ni tantuni wala nyima do amba di aw bela jene makafo aw ye aw niko aw dansoko anita ani beni ani shishi amna duma kum folo amba ta karo ka fo fladugu samne denke jigi jakte e karo ka fo salonko festival nyinango festival didadi min kera bugnen kaw fe dunso de akrumo kari le sen fe wele bla fladugu samne denke jigi jakte alema aye wele bla wele kuta nenka da bugni dunso mi ale kana bugni kaw ka sokon segu ja battre na ko de aye min fo aye ankati nenka olame bikle gayna ka dunso de na baklen bela jene mbo nyana fina yani kene kabo ne fladugu samni noro blaye denke membe ko jigi jakti nindo buguni donso bora ko seba ambe fuli di buguni donso kelen bela jenema donso munu no lo be wele ko tuni ko de kunde kumbaw ani tuba ko de kunde kumbaw munu be bosso kata fendo faka kungo kasigi kana nae kana buna dama de unina hinani aye ne be no donso de bi ngire len fisi mo sekani kankuru manyima balu tegala jelima Amadou Touré so mara fe ni donso ke kumbena
Niko ko ni jugu ni sogoma na mi lamina ife ko de mandai note ni kuma jaranda bi fo ale made ko ma bali ale de bita dodde mina wal maka dodde bona anina kana de karo ka fo buna na ma deun fana ma olu fana ko ni na hineni aye donso ma banga donso do yara donso duma umbe mebi ni nyamunu salo bolo dale donso duma ndo de no fe bugunen ka ufe yambi kono bugunen ka so ni segu ja battre na ko de denke nun ka ala latike kono troba fake de kodo nda botola dangoro la mangane yani kene kabo dangoro la mangane yani donso foli ni an kanu baba do amba foka niko an kan chesiri manden koroma ino fe kono kan chesiri mali koroma in fana no fe kono Mamadou Tigana aga jalo amba ubefo Amadou Touré ni donso foli aka page belebele babe TikTok sanfe abarika kanuna na mara fama la kono foli sen suma duma ne dongli sen duma ninga anga janyo utaninga bla kan wati chama dangoro male yani kenega bo nunda bole dugu mara masa munun bang fe buguni ka fe ambe baba gouverneur anaka chedon nga ambu befo kramo Ousmane wele kam yaro donso do bolo masiri taba fon fe no be buguni ka fe ambe ambu fo ka faso bara la kone na olu fo big liga ina ami dozo fere so ba de ngona ngoni jila kanamba kone olu ni donso de nyan tamanyo olu ni donso de nyan chakenyo olu de kuma kan de be nyan da hakli na de be nyan fe kono bolo masiri yere bora donso yala ah ne so ne se gudon fali se gudja mi nye jina keleke na jara la kono mi yi wuran kala keleke na jara la kono tadi bi fa se gude ko do danso Sadio Bokayo et dans le
Banawaka yasi bajmeremi Trolo saba la resa sumayamo Nanga boli tusobe nanga boli la nebula Jigi kana hinala Jigi kana hinala Kana hinala de Aka talo ko sebeta mane talo Atalo da jigi Bamaram Dembali Salftula ka kalane ay jigi jem ko yalla kalew ja o wele kuntunye ko namara fama ko ngata dodji grand caravane ko ngato mine ko VCC ko version américaine ka sal américain ka ofe ka do avion ko kana na malila ya ko ne ko kaka kramo ko ketono ken salfuto wala ko salfuto wala to notifa Cete fitri wale na fi furukewa e ka men na fi furuke de ma danso SMK SMK wala se bugu ka ou fe ko et dit le béni de Dieu Burkina Faso ko ne wala dri Faso ko ne Burkina Faso yaro ne mandene wasolo donso fadro e malene Burkina ne Côte d'Ivoire ani la Guinée ni Sénégalais Amadou Touré yol de ko fo ko ne ne bella jene de mande Burkina Faso ka ou fe bi ambi ale ko na te fo ko ne er kangala tigi ko abarka amana ka doso de bella jene soro nen ko fo Japi wagi Jele ka ka fronto bla ko ne Jele ka ka donso ke ko ne se ko Traoré kanumba inte Japi wagi me oto service me la barega asiro ni no barega sawo samana se ko ne so barega diri mala ya blona fesbege ro ka so bione kuchala ka ufebi munumunu salo bolo dalen kroko amita kramo Jibril Sinababbe ne ka flanu mbe kuchala ka ufe ko ne kone ko ku danso an ko nyong be ko nyong nyuma ko ne ne denga be Abel Banu Abel Banu amba
Ni foli le male. Ay. Ale kira ere yo. Nendo ne fole kira jancho e ko sebe. On est festival d'ailleurs c'est fait. Alors pour le cross c'est de tunya dem fay. Amadou Touré ni folise mi flane ati fon nan tan wati fo musulandi ku ay ati fo muguci la yɛrɛ fana kunyente ati fo sogo fala yɛrɛ fana kunyente John de don foli do ko la gelen ke mansa ko ne ay fo ndema de ko marasa manden kaw ko janjo wasulun kaw ko marasa ne jeyma ba ade marasa ne baga jeyma ba nene fara be na akli jigi don so koro dowla mena don so koro kelenta mande nyabi krangranya na wasolon ka ufe ka don so yake ka sugo fa ka bongono denfa ka kala kana ke doso ngone foye kone wana ka sangare moro men fle ka juru teru ni o era boyro la ide fladugu sangare moro e karo ka fatu med don so ya la don so ya era jakko jugu ala akele ka sogo faga kosebe Amadou Touré ko ne tunya ka dagwe fagalon franyanka dotmba bakelen sanfɛ nge ale ke ko jugu ka sogo faga sogo dumbaga tɛ ala sogo faga ko jugu ko fi bɛ zanfiw de wulile sanfɛ ni mɔgɔ min nana ka amago bɛ sangare mɔrɔ ka yɔrɔ la kɔnɛ fladugu kaw fɛ u b'u bolo ci zanfiw de la sanfɛ kɔnɔ fiman dɔ do kɔnɛ ko zanfiw caman tonen bɛ ɲɔgɔn kan sanfɛ yɔrɔ min na nin ta ko na fu bɛ wulila ta k'i tɔgɔma o fɛ k'i bi taa bɔ i karo ka fɔ dankɔrɔba in kan ye kɔnɛ donso man ca o donso duman ninnu bɛɛ lajɛlen tununa sangare mɔrɔ a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ donsoya kɔnɔ ka donsoya k'a kɛcogo ɲuman yɛrɛ fana la han ka segin ka na so ka n'i sigi wasolon kabako k'a ka fara nani k'u wele ka fara siyaka wele ka ŋɔnɔ la anale kana kɛ juru fɔ kɔnɔ ye a ye dosongɔni juru wɔrɔ ye a y'a fɔ a fɔcogo kɔrɔma i n'a fɔ wasolonkaw y'a laɲini cogo min na ka cɛkun baro wasolon kɔni ka tila o bɛɛ lajɛlen na Amadou Touré kɔrɔ de tun y'a sigi so dankɔrɔba in kɔrɔ kelen kɔrɔ kɔni k'a sigi so sayaw nana sɔrɔ o sangare mɔrɔ n'i y'o ta ni k'o lajɛ baro ale ni Madu Sangare ninnu bɛɛ lajɛlen ye bonda kelenw de ye nka ani Umu Sangare ninnu olu bɛɛ lajɛlen de ye bonda kelenw de ye ani Jimala Yaya ninnu fana kabako donso macha SMK Simana foli tenfe Madu Sangare tara janto min ke Simana barsabula adongo namara fama ma wala kene nga on ga bara nunu sensenen do ka tuni ka sumaya nanga katina ni ngum marigala disubade mo tababa barigada solomoni marigala moro jankuru ni tumbe buguniya moro Sangare kone bela jene tumba wele ko moro jankuru ne do tasiro dialene la samerite bene on ngorone Amadou Touré ne kile no kile mabe amabe namara fama wallahi barsabla ale tumbe dagwe fagade saba nani ko min jose ka buru diale ne la nyajugunya otununa ramani nyamele be so kada be ko min satani baratiama be manga otole Umar Traoré don so be ka dogoya
mena nyina ma chef la ko fiye sisa e ma buguni ka maru ne ba Traoré ko ma ko mi jose sa le ngoni mo ko e bani mangade fla baba ka kalande ngone kambla sara ni latu de kele me de ngono mbinya chakoro jakti be mo ko ka ufe ngone fli bobo ka kalande ni funa ngene fla ne be don so ya kono ya on fe mali yambe wadu mo do ne ngono bugo ni ndugo bani ngono ya ko meto ko tula wallahi don so ibe mu ya ne kono na mi mi ra jiya mo la ibe mu fo ne kono nu ye mi me bo jiya mo nyina ibe mu ngane kono nu ye me mi na kali ro chama no so ko ne ngina la ko ne ni wala ni sala so ko ya afro plan ne la men don ni Manyuma godunu kanye krono Manyuma godunu kanye krono kai ma krabininga me ko Manyuma godunu kanye krono ba de de ma ra sa du mo so ma ngono Manyuma godunu kanye so ko sa yiri ni wala ne no ka krabininga me Badrina ko den ko ne sogoni se ko lu de dunso ya damne ni bama marfa mu ganti ro ko ne ka bola kana la sasi klike ga fo na wira sro kadbin kle la bi krabininga me se ko ka dunso ya ja dem seni chama nyebe sogoni se ko nunu se mala ko ani docteur so adama no ko adama ko ne simo tununa adama ko ne tika yeble dunso ya ere fanfo ila ko awre kembe kan mara fama kono na bango na ne galla sine ko ne be mi plaisir ko assurance bengali jambe me na fon sangare tununa o klenga ka sedu jan tununa ne la magodu non kanye korono ni jurujugu ne tumeta ne ka olu la nyini ka olu baro ko sebe yaro ka fo ne ni juru senu nu nye nafrintu ulaw kono na ulay yaro ka fo dere ni tike dan ulay Amadou Touré dere ne tike dan na kongole jan kulu jugu sanfɛ wasulun kungo ba kono na nay yaro ka fo kanga ba ulaw kono na ulay kren kren nyana kenya ba ulaw kono na ula Amadou Touré ni wati dusugoni tunga di ko sebe nunu ne tume fo ni hakil nan dowde ka donso ula duso ni ka u baro Amadou Touré u ka ubika fɛn min kɛ ka se ka dusukolo kura di uma u ka bɔ ka taa munumunu salo kɛ ni waati b'a sɔrɔ politiki yɛrɛ tɛ dusuya la abadan bɛ ka maa minnu ko fɔ nin ye o waati la i ka dɔn k'a fɔ kalanden tun bɛ karamɔgɔkɛ dɔn karamɔgɔkɛ yɛrɛ fana tun bɛ kalanden yɛrɛ fana dɔn an bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a di aw bɛɛ lajɛlen ma an ka Jikɔrɔni Solo ka kalanden sanuman dɔ bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ Tumani Kulubali ka bɔ Wasolonkaw fɛ yen Badugu la sanu numero denkɛ ale ka duman kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo kɔnɛ i ka dɔn k'a fɔ funankɛnin fana bɛ yen a b'a la ka dosokɔni fɔ i n'a fɔ karamɔgɔkɛ yɛrɛ fana b'a la ni k'a yira a la cogo min molo nena nyuma fanyina chama me amanka na korobe nyo nena nyuma fanyina chama me mo fanyina me dingine ya nena nyuma fanyina chama me mo fanyina me di izake nena nyuma fanyina chama me mo fanyina me dingine molo nena nyuma fanyina chama me mo fanyina me dingine ya dia kele baroke yoro chama ne mo fanyina me dingine ya nena nyuma fanyina chama me kono gani wasolo kono manga nama kono manga ajira de kono manga namo badoni ulala susi badoni so namo izagini ulala izage kuyate nani trobaro namo Bama ngote kune kanu ye fɛn min faga ko madufa kwedere ye frodo ni ulani so mo Isaac abarika kanu na tumani nyeke dan so be sula tan na hakili se hadisi bi na ma wala mani korono kuluna Isaac na wele doni na ba no wala wulu taga do so re foji to koro kwanza na mo ba musulandi teke dunso ya ba mai ni so baro e molo na ki wacce ba koro dala teliman tike dunso Isaac na ki wele na ma ya de keke gabugu dala dunso kakla keke dala teliman ka keke dunso me Musa wala ne be Musa o ko te ko dunso ke so la danga kunte me jena ba wala ne be jena ba wala ne ba jalo na dare ya ba mai ni so baro na mo ka jena ba si so wala na mo abe dala ba si so wala faniya watire dia kele so ro di ja Amadou Touré ni bela jene ne be kanu ko fo ki ko ga wala an ga fara jamana inde munu sigilen be karo ka fo jamana wore ka nansara jamana ka ane anglais jamana ka mulu de bi ka an ka demsenu nunu jugoro ma dondo bi ko sebe ni o mo nunu fara do abe an glisse Jack Boyer ma ni yoro ni fara abe an glisse Adisi bi ma
Amadou Touré ni nyoro ni fura ban klise jawo e club ale Mamadou Boubou Suguna Mori Bonda si kone Mamadou Boubou Suguna kone ni nyoro ne be haklisa Jawa Berté Prince be français ka oufé Maraka fama be soron tabana Baba 45 be États-Unis ne ka lala gite Amadou Touré be Canada ka oufé kone jinatigi lala kone Musa Bakoro ne ta fe kone Lamine Bouli Traoré be France Paris ni Marseille ni ñuan che kone Fatma Tasri bebe Fatim nonon de be ga ni do ngon fala dem senu nabi akla ka ira wala ka fa ku be bonna min ka ko bonna langulu unte kone ayaw jija ayaw bamba anyamba la dem senu chaman bebe do so ngone juru woro en kono bala ni ka fali en koro don kone ali ni yeni fali ke tu e ba do ka fa ko ni nye kanu fali Allah ka kanu aga nan fulo munun do funa ngene no na kone katika do la fen wore kama de ko mande koroma ambe do oke awe Allah ka tunga nyema lawo ma kone Allah ka uson gardiga nyuma uchama ka franziga ya blebe wole francisa ma jabari ganya million ko ma jaba sama klubali ka pesi wole namu ka disi bi wole fa nyambari ganya le adisi bi bari ganya fulo la adi aranye namu meseru na wole ne meseru na salfu jarabe francis ka ufe kone namu budale mfuseni ka kalande kone Sako Barube Algérie Sekou Traoré Kanumba Neka Yaguba Markoum fana be Algérie ka ufe bari jamana fale chamanina bedese wole Mogo mancha Bamu Demba Mara Bakari Jara France ka ufe Eviri 91 Jaba ko jito kan dan tegono be Maria dale Isaki madunga me balakande Suzi derena ibare kanye ka ne sonna bulola Isaki bulola kuna nyambare kanye la Ema Isaki min fleka ko fone ka be fo Suisse sanu bare kanye kabako o Suisse kele na ebe ngamumuni kona be ka ke yabata Umaru jabare famana makojugo nga o kama jemuka in ko fakale mbebe note ni mumuni ya kungambo se ngoro ka ya fulo ndo jemuka imbe ka kechugo koromana namo yori data yori namo katene ba jalole bebe ni sujina ba Masa Musa Suma Robe France jela ba si sole si sole ni wala basolon dugulen den ko ne ka babugula ne baba ma wole Musa sama ke na ki wole doni ka alu wole fa jama ya fe ko ken mara namo Mameri Karafi be États-Unis namo Niger si Mameri wala Karafi mo de wole fadi yan watire ka salfu to la ka kalande ko ne namo bamaram denke bali Isaki na chauffeur be ma wole namo ka seru isri be wole fadi yan watire ka chauffeur Musa wole namo taba manja bake ka mama yi janga wole pare kono le Mogo mancha ka bunyala di alanye ka boasi so wole Mamadou Diawne be namo Mamadou Diawne ko grand tête na tembali ko ne Suzuka ya blebe ni wala ni su Suzuka ya saba ni wala ni su maduno ka me balakante dula mini saba dia la mini saba saba dikte kulo ba kire magala kuna mereka nale prima wala ni fadinya watirira namo Banya mi ngoro ni family kono kono mi da su do fanyana ma na serefire jangoro kala ti serefira tu la we ko da bula la serefina ami tata fofana fobi tabare kanyale Francis denen kan ko ne ne ga amadi fo camera production tigi ko ne ema ni jemka no mbana ni dona le ka bololo siraba insan na ka momedi kala fi ebe na mara fama ka police no ka momedi kala fi ni jemka nduma mbay mbela jenen sur asan fe ale de yake kanu kama wadi wadi be diya blo chede no ko fi barakatu mani ki mali fana wole ya globale yoro de jata to yoro de namo Isaki fane mago ji ya lo namo bari ngra mo ga fone fone ni do ngle be fadiya watire agotu mane ko namo fadiya watire namo yala iri sura kadi dunya ko ti iri sura mani dunya ko namo ko finga tati taba ma chamba kala namo Isaki ni be ga ti ya be janye fadiya watire be iri do ko finga namo tumani globale ni ma kanu soro dro jigiya intamandi ka disibi ko finga namo lugani ni ma kanu soro jigiya intamandi ko ne Isaki ndato la ko la chaba ko yoro ne be akli jigi franke ne ni na mara fama kanu ka kem fe ko ne ka ga nyuma ne juguma ka bela jene son abela jene ma ko bagari sibe ne ngoro burulay denke ko ne kono ware ka u fe bi ngara nyala ko ne ya bayo mara la e ko ne Mogo kono fanyo medi nyine ya nena nyuma fanya ne chama me Mogo kono fanyo medi nyine molo nena nyuma fanya na chama me Mogo kono fanyo medi nyine ya nena nyuma fanya na chama me Mogo kono fanyo medi nyine ya nena nyuma
fanyana chamame mogo kino fanyama meti izake fanyana chamame mogo fana fanyama meti ni molo ne na nyuma fanyana chamame ramane ko ne danso fanyama meti ni adi akele baro yoro chamane mogo fana fanyama meti ni adi na nyuma fanyana chamame mogo fana fanyama meti ni molo ne na nyuma fanyana chamame mogo fana fanyama meti ni ya ne na nyuma fanyana chamame mogo fana fanyama meti ni ya ne na nyuma fanyana chamame mogo fana fanyama meti ni ya ne na nyuma fanyana chamame mogo fana fanyama meti ni molo izake mogo fana fanyama meti ni molo ne na nyuma fanyana chamame mogo fana fanyama meti ni ya ne na nyuma fanyana chamame mogo fana fanyama meti ni ya ne na nyuma fanyana chamame mogo fana fanyama meti ni sa izake kuyate mogo fana fanyama meti ni molo ne na nyuma fanyana chamame mogo fana fanyama meti ni ya fanyana chamane mogo fana fanyama meti ni ya ne na nyuma fanyana chamame mogo fana fanyama meti ni sa ne na nyuma fanyana chamame mogo fana fanyama meti ni molo ne na nyuma fanyana chamame mane globally sigato kuma inake ngone fin kono fonyo bela jenenti ni nye ema e donso ya kono fen ma do de be ni be donso kalande yala o de bi fonni ka gele ya ibulu kono fen folo folo e munye ki ka si dala e kan e gino fo bela jenen nyana e ka do donso ya kono ko kabo ko sebe ka sababu yake fem yo gino chama be donso ya kono e bole ka ta kungo kono eni jen fen fen nyo ye inale e sigle mbe ibu barula eni jina nyumati nyansoro kecho yere fana tola ka kla ka fo e fana ni sugo fana ya ablada mi fana na enale e kana isigi kibina o baro yere fana ke barsha bla sugo chamambe chamanti sugo gbansan ye na fura ko sugo bete sugo gbansan ye mai mbe bunya e ka fo nan tan chama haklima donso ba baro chaman ke anyina o kama uto so ka fo ka donso ya kuma kono ko ni ye sugo fa ko ni sugo nyamalangari chamanti bolo oh ke ka donso ya mabo o kama mbe donso fo kuma chama sugo nyamalangari be munu fe koni ne la sine sangare pesi kono wara kaw fe bi kaka zumana sangare soro ka fonye bi e bala jene ni koku dans ko kono wara kaw fe ne wasolo ndawda madu sangare ka kalande kono konya na ka tigi bi chaya ni bela jene nyi manden dongli koroma undi do so ngoni nyere fana kono koni kabuna na madum fana hakli fana tigi kabuna na madum fana wajuni o kelengelo bela jene nyi amado turi baro abidia dundo bar sabla ma chamman siglembe aka ko do so ngoni ko in kabina susuri fen susuri tate bamanon ba foti bamanan kana ko che faranso ye no fotu ye ko ni zabantu ye ko ni dot gara ko dobe monobo oh nga ngon fo kono chaman tununa nga utabali ka fo ko ngon fo kala dem sen duma munum be ko munum sonaw karamo ko utama ku chaman be ko tu senda o karamo ko senda nona bi do man de shini akadi bi do re fana kadi na ma haklitu ayire kunna sininti nya afana bolo oh ambu fo o gaddo so ngoni fo na koroma nyumay donc le nyumay dali tede fasad datugo nyumay nyire fana te men nan fulo mi nyire fana ko bi do so ngoni ko kono o fana soro le yire fana te o donso ke ka do donso ke do ngoni fo dem son fe suma ke ka do suma ke jinatigi ka do jinatigi kanumba yire fana ka do kanumba mo o fo ka kuma o koroke fen su menye o ka se ka famia fana soro na mara fama kan kuma ina Amadou Touré ne afora ko donso ke don foli e foli mi nye ko fo kanumba ku abi geleya ni ye donso ngoni ta kalaje abi fodde ko donso ka foli dedo somo ba soro ufe domo ba soro ufe jinatigi yere fana ba soro u fana fe o kama ne foli a wulila chogo chogo abe wuli ni donso togode ne nyore ina amanga donso ba o kelen bela jenen soro ne ka ufo Amadou Touré ninye wasolo ndawda e Modou Sangare ka kala nden kono do fana ye ninye kabo wasolo chewle na ka u fana fe afana bebi fana na bi kabire kramo ko nyana juru fo chogo njara buna na madewnye donc li datugo yi ñere fana jarabuna na ma dewu ñere fana ye abe ma chama hakli jigi bayade Modou Sangare yere fana la bi nge wasolo ndawda aye men fo angati ne ka olame tulila bama mamaro nula de komanya kunyalen dilizama komanya kunyalen dilizama sebulale numbe motmolale komanya kunyalen dilizama komanya ta komanya mama lenu wadro ya komanya balalen dilizama komanya padwa dale bama dilen dal bama komanya kunyalen dilizama tunzo ya ya ngo tunzo ya la
ye wolomala sikatola sigili ya yengo sigi ɲɔgɔn cɛ ale a kun ko mun na yan sigi ɲɔgɔn ye wolomala ko mun na yan Mamadu Ture ko mun na yan ko ɲalen tigi sama kamalen mun na yan kamalen ye bunina e mun na ko mbe ma bolela an ye wale ɲuman dɔn fɔli ye kɔni kadi Meri Ture dɔgɔkɛ Mamadu Ture kɔnɔwarikaw fɛ kɔni Abidjan dugukolo sanfɛ o tun ye Madu Sangare kanuba ba ye Mamadu Ture mana wudi ye ko mun na yan min kɛra Madu Sangare ɲɛnama fɛ kɔni a n'a kɔrɔkɛ ka tila fo ka na a salen fana kɔ ka tila ka k'a fɛ kɔni kalanden de na ye siginin k'i miiri ka nin fɔlisen ɲuman in ta ka tɔgɔma nɔfɛ kɔni ne tigiya dɔw ye kɔni na Meri Ture fɛ u bi sɛbɛnni kɔrɔkaw fɛ Mamadu Ture an b'a fɔ mɔgɔ man ca ini baba ma dugutigi wala da a ko mana nya ko nyalle tigi chakune ini seriga baba dugutigi wala da ko mana nya ko nyalle tigi samu radio yar kansele ka bo buguni kaw Bakari Sangare namara fama ne be ambi kaw baro kaw la ni sodi akon ni ka hakli tigi koroman chama na kon mo da kuma wala ni jadi ko a ko mana nya ko nyalle tigi samu Mamadu Ture siga tɛ kuma in na kɛ ko mana ɲa a ɲalen tigi caman ni ko yɛrɛ fana tiɲɛna a tiɲɛnen tigi caman Mamadu Ture hali n'i kɛra dɔnnibaa ye k'i kɛ dɔnnibaba ye n'i ma kɛ dɔnni ɲuman yɛrɛ kɛbaa ye i tigi dan y'i somɔgɔw kelen pe ye kɔni n'i kɛra donso duman bɛ ye n'i ka donsoya kuma yɛrɛ fana danna dala fɔ Madi donsoya kɛwale t'i la o ye ka donsoya kuma fɔbaga ye e yɛrɛ kun kelen pe ye kɔni n'o tɛ sisan n'i ye borojo ka adamaden nin ko fɔ mɔgɔ mɔgɔ ɲɛna Buguni kaw fɛ yan bi o b'a fɔ i ye k'o ye donso ye n'i ye Bɔribugu kaw ka Sumala Kulubali ko fɔ maa maa ɲɛna Buguni kaw fɛ yan bi Morikɛ kɔni u b'a fɔ k'o ye donso kɛ n'i ye Umaru Nɛgɛba ko fɔ cɛ o cɛ ɲɛna Buguni kaw fɛ yan o n'a fɔ i ye k'o ye donso kɛ Sɔgɔni Segu denkɛ bɛ ye Turuba n'i y'o ko fɔ diɲɛ cɛ o cɛ ɲɛna Buguni kaw fɛ yan bi o n'a fɔ ko Turuba ye donso ye kɔni Mamadi Karafi bɛ États-Unis n'i y'o ko fɔ maa maa ɲɛna bi o n'a fɔ ko Mamadi Karafi ye donso ye kɔni a ka kɛ ka ɲa Sure manju an ka kɛ ka ɲa mamani bama baluba sujili te brayo namo tulila bama Mamadu namo dugutigi tirige namo lambre mangle mane baduro nyangla mane dama dangela lanu da tawya namo ay ga wuri bado muri babra ka ke suballa ka dro mon fan da suballa namo Mamadu Ture namo edo de fama ko ni fogan namo Mamadu Ture namo ni foli mo ga da ga namo a foli mo ga da guru da namo siya do bama lo de wala le din that's all ne ka somakɛ bɛ basakaw fɛ basakaw ka Sidiki Dumuya kɔnɔ fakɔli kuma ni fakɔli daba koromakɛ kɔnɔ ba kɔnɛ bɛ bugulakaw fɛ ne ka Salifu Mariku a bɛ Korosokaw fɛ Ɲɛnu masa bɛ Ɲɛnukaw ka Mabe balolen bɛ yen kɔnɔ dugutigi Kulubali bɛ yen Ɲɛnukaw ka Sidi bɛ yen an bɛ Ɲɛnu soma fo nkɛ Bamaro kɔni ko ne ko k'a ni fɔ munumunu salo kɔnɔnaw la kolakaw fɛ bi an bɛ jɛkakɔrɔ si kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɔ ne ka Binɔgɔba balolen bɛ yen ne ka Kola Mamuru balolen bɛ yen kɔni Mawu kɔni an bɛ taa maa kɔnɔ dugutigi karamɔgɔ bɛ yan donsoba bɛ yen Adama Nankɔ Kulubali kɔnɔ
Abarika namara fama akono dalu chamana kuna adenga be buguni ka ufa buguni ka ka kulobe kulbali suma de ni koko de turabu tigi ni jire tigi ko ako ka be suma nyero me dunso yen konet ale konet to nyero na Mahamadou Duga Massa Duga Sama Mahamadou Duga Sama amba fo Francis ka ufa ako ka be pari no ta denken mbalo lembe mbalo Francis ka ufa munu nye ko glan namara fama kanu bolo makone Mahamadou Duga Sama abarika maraka ketna chembali ko ene ko ambi fo ala katunga ndiawla ala katunga nyamalaw ala ka uson gardien nyuma uchama na ko ne kabaku e do kono deni wa kado deni walma do no deni ko Arabie Saoudite awagindo ke ni mafli dogono deni fo Arabie Saoudite nene ale ko me ye dogono ka barota abena akli jigi cedma sabade munu nye bagare sangare namara fama da kado yalla munu nye ne da dogono yalla ko Mamadou Touré nene banant me denke kalfa denke Cheikh Marou Temeli bola Amadou Tuluba bi Tuluba mingo ko faso tike tumbo ya nyene ko anaka cedum bekle gayna ambo fo marto be ko ne kamba fo chef d'état-major Mamadou Touré ni nga jamna ngoni ta ko nan jenye kabako wa jenye refna e clémas mayro kasi ugale suga ya mar kuduni fana Mamadou Duga Sama ne miru lola ben chama umbe ebi hakli ke klenye ebi miri dambe yere fanana ebi segi ko ko la pura na madew ni mana nyon kanu ala ka hera chama mbo par sabla manden no suglet mbode kan fla fla ka nyon kanu nina ka nyon hinemene ibaye o ko nunu bela jene ngono ibaye nyon deme udi tumbarka ka bo fla fla ngambe jen kleme na be jen kera ya nyire kunye kabako me janjo namo jadi yango ni fo aye mo dinu ngala bala kanda namo Mamadou Touré de mala do mo jadi wala ema ene jiya barota dodo ayoro siribe denge sungalo masagare ono na marafa maka kanu do na marafa abaraka o yembi fela ko namo mo ya kele mo no gerejide mo mancha namo Mamadou Touré kone ko ka sidibe ko kana jubi e namo mari bunda begi ni ko amana bangelo na ma de la bagade ni bala wuro kele ko saninde namo siba ko non mona zambi sama no salu balu e to ma fo nya ko re ma ko nyam wori mo zoti fe dem fenen di bulu ibra da kele bo futa ko no e ti badro bo futa ko bulu ndele namo ramo sege ni kele jamuna ni ti to ko lawo namo isako ni sege sako kaka ere kone ko kaka sego bulu ni to ko kaka sego bulu ni fonye bekle kay no le plus beau sego bulu ni de cheka ni malingo no fala be sego bulu ni cheka in ko ne ba fama de ko le plus beau ema manden de tout sigile men klungen no ema ina le bulu dara ka tejuro inga jen ro halina ya soro na mara famate avec clone ken fait ni donzo woni juro woro yenye ko no kama ni fana sigiranga jamu ko na ya wati chama atoko be kenda ya me clone chama kena ye ko ne dramane ko ne abarika kanona ko ne idan so sa oda dia ba Benzema mo yenyo van aye Benzema mo yenyo na ba yenyo na dia ma mo mali mo yenyo na Mamadou Touré mo yenyo na dire ma yenyo na bila mo to de du bala Benzema mo yenyo na aye Benzema mo yenyo na
Ayo mutagri dans maka men flay dani makoroba de landing an enfant e dondo bona na made ko na ukera chogo chogo na ukera kabla kele wal man ka ke ba kele nye aw mona ke dugu kele nye ka janna ukera jamana kele nye aw kana nyo na bla o kama am to so ka fotu ngaran ke wiye ko hakli to wiye ko na ekera malien ekera burkina be ekera kuno warika ekera wolof ay na ye nyu ansoro jien yoro ay nyu amina ka ke nyu an fe ko ne sadana ni ma do brema wuya di ngana ba wote de abe Mamadou dire ma moye yona Mamadou Cheikh barika abare ma yona blala tamo to ti jugo bala moye yona aye be ma moye yona moye yona samuda di sinu moye yona na solo la numbe tamo ni do moye yona moye yona Jamali ya uye mamoye nyona na siragu rote sini ma nyona blana tamoto na ti jugo bala Mamadou Cheikh dans ko ne ko Ablaye Dambele amben be fobi Ula di sanja moye nyona na abadon so ambe folini tantoni wala nyuma don ambadi kanumba ni lade baw klen bela jenema karo ka fo kada karo ka fo dusu konen kanumba o klen bela jenen kluka ne ala sunama ni kalo klen muka ani duru kata kunche klen muka ani wolon flala bolokoro ka fe onake kriba deun oluka salema belebele ba me na bike 100 karo ka fo bolo wasulu marala e konen klen nyana bolokoro salema belebele ba asira nyinanta karo ka fo shufla banyonko obinake komakula kile mugan ani duru ka duje kile mugan ani woro la ona ke koma ko belebele bay kile mugan ani woro fana shufe ka duje kile mugan ani wolon fla la o fana na ke koma ko belebele bay kile mugan ani wolon fla kile gan fe dusubalo wasulon ka dongli de la demisene min baby ni akadi anka don baw ye kusebe ni dongli da kankadi foli dumani dongli dumamba afana bolo ale na ka cedon fana olu fana bla flani debela karo ka fo bolokoro ka fu ka muso la kulunge o temenen ko shufe ni ala sunama mabaka ka kono ba sek batrawre afuden kono ale bina tay tege bla cedru la ka dunso la kulunge ninka sumo la kulunge ka dumo la kulunge duso ngon kan ba munu nyere fana be ninka olu fana la kulunge ambe fuleni tantuni wala ma do amba di aw bela jene ma kren nyana bi amita ki koro ka fu encore ke be batman samaki yaro ki koro yaku de fana wi wele bla buguni nanu kan dugo klen bela jene ma tirisira u je siraw bal masiraw klen bela jene ki koro ka fu wi la dala ko bele damne salonko karo ka fo ube ko masale ma bele bakke ki koro baninko ki koro ka fu nyina ni kalo klim wan duru onake uka salema damino wi kalo klim wan duru shufe ka duje klim wan an woro la madu jara madu sane ka kalande ale de binatit ke bla cejuru lay ninka ban ko dunsu ka olu la kulonge ka somo yere fana la kulonge klim wan woro fana onake ko mako bele ba fana la ubulo klim wan an wolon fla do onake salema ni kunche dunye ni onake la dala soni baye so ko madafe ambe fuleni tantoni wala ma don ambadi kanu ban la de baw klim bela jine ma meke kro yaku ka demba ya bela jine soro nika ufoye bi ambe vie sama ke bugulanci amba foka foli di kram wosine ale frama waranda usina tirke amba soro nika fo kono wara ka ufoye ni wati na ku bela jine ni ko ku danso wadan kun kene kan big lega nan kanu ban la fasa baw fen ni ulube ambu bela jine soro ka ufo association jiga blo mo uluka festival belebele ba me ni abike 100 karo ka fo nyinanta do dara kabla samba flane mu gan duruta ke to nyini o do dara kabla février kalo kle mu gan kele ninga kun check le mu gan ani fla alela e karo ka fo jiga blo mo ko te ku ye wole bla buguni nanu kan dugo kelen bela jine ma kambela jine ka boy na fo kono kulu ina fo krolenko buguni ka ba ke ketcho mi na katan festival belebele bay ninga take kren nyana wasulu ngaw nyina ko wole bla lendo awma ka sababu ke nyina wakli tura anka do so ngono fo do fra ulun tanyara katasi anka do so do man anka don ba do kren nyana kramo burama bagayko kabo kalabankro kawfe katasi dawda yetra alema kabo markala kawfe na les girot benendo moko kawfe sibinikro katasi
se muguma bajam bayu ka bo mande ale fana tunye donso fana tunye festival belwele bay nyere fana kanu bayade Madu Sangare penipeni wasulunga ka sabula kono nyinanko fana ale fana tanyara kata se kramo enza kone toba se du Traoré buguni ka juru fo kono ko bina tashi black krenkren ken ka nyeshine ma ko fole nun klenklen belajine ma nanka donso ko shu klenklen belajine o kama ku jema ken marché tolier ko nyina kam belajine ka boy na fo kono kulu kata ni festival belwele bay ken nyam fe aw ne ko aw danso igaro ka fo antina bo baro ale kono mitu baro kono alisa anka ngono fola demsen do fana be ko vali jakte ko ngeba ay tashi black krenkren ken bayade Madu Sangare penipeni alela Madu Sangare talen ko fe ko ngeba ye min fo anga dienen ka ola meka jam kan kunche ni ale mamaru bien Tomala lande sulale ayendere manina sulale sajuna mai mo sali kun fanyo mare namu sajuna mai lola sale jatki gemare nam masajira ki bilile no masani bilile no masakro fo balide no namu yaga duro kono namu bo magati mo jimala ga yango ningono lale namu mamaru ningono bajuru lale sajuna namu jimalango ningono lale namu yaya denna ningono lale fanta dengo ningono lale jimalaki jigono lale kalande nu karam lale lale namu yaga Amadu Turambe nyama ya fon fena abela jene laban e saya abela jene laban e saya yani saya kasi anganji janga ke wale do ke kabla do ko len ko anta len ko ke wale munu nyere fana bse ka fan ko salongo ni ton shi kuma wala o ba sura ni dangoro ba imbe nyama ya de Madu Sangare ko ne penipeni nganyina alete anyenta alela to dirudu mantike mo wala Amadu Touré ne kun fɔ ɲɔgɔn tununa ne jago ma ɲɔgɔn tununa na ne kɔrɔkɛ ni n terikɛ tununa na ne t'a ye tuguni samɔgɔ duna ti tɔgɔ duna samɔgɔ bana ti lamɛn masajira k'i wililen don Amadu Touré tɔgɔ in tuna tunu ka bɔ dugukolo in kɔ kan tuguni bari sabula ale fa y'a bila yɔrɔ min na ale y'a ta a ta ye fana yɔrɔ fili b'a sigi k'o ma kɛ wala ma kaba saya tɛ jɔnto k'i ye dɔnniba ye saya tɛ jɔnto k'i ye setigi ye donsow barokɛ ɲɔgɔn tununa ne la somaw barokɛ ɲɔgɔn tununa jinɛtigiw barokɛ ɲɔgɔn tununa kɔnɔ a bɛ bɛn waati ye sew do kɔnɔ Amadu Touré bɛ tilegan in na an bɛ bi baro bila ni yɔrɔ in na yan jaga baara tun ye damu ye Aba Jakite musow ka Aba ka taa se Amadu Touré ale ma radio Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen tun bɛ lakɔlɔsili bulon kan réseau Mamilon ni radio Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna la El Hadji Bekayi Kɔnɛ réseau Mamilon ɲɛmaaba Bamakɔ kaw fɛ yen El Hadji tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ tigiya minan tun talen bɛ k'a sigi association tigiya bulon ma olu kɔnɔ Cheikh Umaru Temili a n'a ka cɛdenw kɔnɔ Amadu Touré kuma la gasi tɛ ban ne a y'a sɔrɔ Bakari Sangare namara faama nin baro so in kɔnɔ ne donna ma gasi la n bɛ hakɛto ɲini ka o tigi fɛ bari sabula kuma ye waraba ye n'ale kun bɔra ka ban dɔrɔn a bɛ minɛli de kɛ a kun bɛ man di ne a y'a sɔrɔ an donna maa min gasi la o k'an to kɔntɔrɔne Sane o k'an to Manemori ye o k'an to Dankuna Jinɛw namara fama ne de tun bɛ yan bi tilegan in na k'aw baro ni ka aw la nisɔndiya bonya ni karama kɔnɔ aw ni ko aw dansɔrɔ aw kan bɛ duwa kun wɛrɛ dankun kɛnɛ tako wɛrɛ ale ye kɛnɛ kan kɔnɔ aw dansɔrɔ aw ni ko siribe berengo ala le nonfa masajira ki bilire no ma jenina Bamakele Bamakele Sangare bare na Bamakele nunga Bamako aja Mama Sangare ma jenina Bamakele sila bosuno ajena Bamakele nunga Sangare bare hey jabero ajan ko to Bamakele
flamuso de mo nanimba ajona pamba kele dununga sangare yoro fo sangare ba mo ndala abari sangare mo jona pamba kele ni vole mo ke kumba jona pamba kele dununga ye ko sangare se yala le ma jena pamba kele sangare suma yama ajona pamba kele dununga du zulumni ajana pamba kele bari sangare pamba kele sangare ya na pamba kele dununga sangare ya dununga ko kele ngara mama sangare fa majene na pamba kele ma ajonga ta pamba kele dununga bari sangare Moga jongo to pamba kele, kwa sangare, pamba kele ma, ajeni na pamba kele.